Fashion fi aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèlew ka d'aw ye ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture n'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka kɔ tisiw kala a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye a n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ an ye Mali kɔ kan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati na min ye an ka fiɲɛ suru sira fɛ ani bɔlɔlɔ sanfɛ an ka foli b'a ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin ye aw ka kunnafoni gati waati selen kunnafoni gafe min n'an b'a fɔ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma fasirikɛbaw n'u olu y'a fasiri an b'a walawala ye min ye bamanankan cɛnin na walasa faamuyali o ka se k'a sɔrɔ ni fasiri gafe ninnu na donc o siratigɛ kɔnɔ ni jamukan in bɛ sigi aw ye min ye a balimakɛ Amadu Jalo fɛ ka daminɛ i n'a fɔ a ye tɛnɛ ka taa bila jumadon na nka bi ka kɛ ni dawula dɔ ye bi tuguni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan walasa ka se ka masala fasiriw kan min tun bɛ se ka fɔ o fasirila fasirikɛbaw fɛ donc o siratigɛ kɔnɔna na bi gafe minnu kɔni b'an bolo o ka ca dɔɔni n'Ala sɔnna waati min dira an ma ɲɛmaaw fɛ aw tulo garisɛgɛ mana kɛ mun ye an na da aw tulo kan o siratigɛ kɔnɔ gafe minnu b'an bolo bi sɔgɔmada in na le républicain o b'an bolo kɔrɔ nouvel horizon o fana b'an bolo kɔrɔ yan soir de Bamako wula o b'an bolo kɔrɔ n'an bɔra les échos welewele o b'an bolo kɔrɔ fo ka taa nin waati in na nin ye fasiriw ye minnu kɔni b'an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na n'aw tulo garisɛgɛ kɛra min ye teliyala an na a don aw ma an bɛ don ni fasiri min ye bi sɔgɔmada in na o ye les républicains les républicains ka fasiri min ye a ka ɲɛbila fasiri kan o y'a jira k'a fɔ hali bi an bɛ min ye AES hukumu ani CEDEAO ka ɲɔgɔn sama hukumu kɔnɔna na min ye ministre des affaires étrangères Mali ministre min bɛ ani jamana wɛrɛ ka kuma ɲɔgɔnya la min ye Ablaye Diop ye ko ale kɔni yira min ye an ka Mali jabarani kan min ye ORTM ye walasa ka se ka faamuyali di maliyɛnw ma ka kɛɲɛ ni sigi fila minnu kɛra Niger ka taa ni CEDEAO ka sigi ye kumakan minnu bɔra a kɔnɔ ale nana walasa ka se ka walawalali kɛ ka hakilisigi kɛ walasa jamanadenw olu ka se ka o faamu cogo min o siratigɛ de kɔnɔ min ye fasirikɛba ye MK Jakite ale kɔni y'a jira fulakɛ ale ka fasiri kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ min ye déclaration dɔ kɔnɔ office radio et télévision du Mali min ye ORTM ye min ye jamana ka jabarani ye ko Ablaye Diop ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔni a ŋaniya kɔni bɛ yen walasa ani bɛɛ ka se ka baara kɛ nka k'a jira fana k'a fɔ hakilina ye min ye nin waati in na ko olu kɔni tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ visa o n'a don min ye AES jamanadenw ani CEDEAO jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ nin position min fana min bɛ kɛ nin waati in na surtout min ye position min ye ko président Togo président ka fara Sénégal président kan ko olu sugantilen walasa ka se ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ an ni o cɛ ko vraiment olu kɔni b'o fɔ nka ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye min ye ni jamana sabaw ye AES jamana saba ko olu kɔni y'o kumakan fɔ wa a jɛlen don pasi i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ nɔgɔ kisɛ kelen t'a la an ka jamana olu kɔni y'u yɛrɛ sama ka bɔ CEDEAO kɔnɔ wa a kuma yɛrɛ fana o tɛ kɛ koyi donc Ablaye Diop a ye o de jira donc n'i y'a jateminɛ fana kɛ a y'a jira k'a fɔ nin waati in na ni jamana ɲɛmaaw ni y'a jira k'a fɔ an sera yɔrɔ min sisan tagaɲɛ de bɛ yen kɔfilɛ tɛ yen bilen o kɔrɔ ye ko sisan kɔni jamana ninnu bɛ yɔrɔ min olu bɛna taa ɲɛ an bɛ ka taa ɲɛ de an tɛna segin tuguni an kɔ a tila fana k'a jira k'a fɔ min ye an ka nin jamana ninnu ye bi bi in na olu kɔni ka da yɛlɛlen don walasa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ani an sigiɲɔgɔn jamanaw ani organisation fɛn fɛn bɛ régional fɛn fɛn bɛ yen walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ an n'o ɲɔgɔn cɛ nka ka jira fana k'a jira k'a fɔ o b'u sinsin min kan o ye k'a fɔ ko précepte min b'o bolo o tɛ fédération dɔrɔn ye ni jamana saba in ye nka objectif fana bɛ yen min ye k'a fɔ dɔrɔn k'a fɔ min ye confédération sigili o fana dɔrɔn tɛ dɛ nka nin waati in na
o y'a yira k'a fɔ ko olu fana ka ni visa kan ka se ka introduire c'est à dire ni jamana ɲɛmɔgɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu fɔ ni visa kan ka se ka don anw ni jamana wɛrɛ surtout CEDEAO jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko donc ko o b'a yira tout simplement k'a fɔ ko min ye nin waati in na CEDEAO ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ko hali bi olu ma bɔ u ka papali n'u ka bagabagali olu kɔnɔ n ko nka Abdoulaye Diop tilala ka yira k'a fɔ ni fana a kɛra sababu ye k'a fɔ ko nin ko in kan ka kɛ fɛɛrɛ de kan ka se ka kɛ walasa a tiɲɛni o barika kana se ka bonya an b'a fɔ minimiser l'impact donc ko n'i y'a population kan wa ko n'i ye fana nin ye jira ko cadre de processus intégration régionale ko i fana mɔgɔ kan ka se k'a dɔn ni nin ko in fana bɛ kɛ a bɛ a c'est à dire ɲuman b'a la cogo min a bɛ se ka kɛ gɛlɛya fana bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ a la comme gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a la wa an bɛ se k'a fɔ parti fila bɛɛ n'a dɔ kɔni perdu ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko la ko wala ko fana sa ka se ka hakili jigin kɛ min ye fulakɛ ye a y'a jira hakili jiginna ko min ye nin conférence des chefs d'État et de gouvernance des communautés économiques des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ko olu kɔni y'o o ka session 75 ko olu kɔni ye o kɛ ka kɛɲɛ ni suye kalo tile 7 san 2024 ko o kɛra Abuja République fédérale du Nigeria la ko maa min tun ye sigi in kɔni ɲɛmaa ye o don o de ye Bola Ahmed Tinubu ye ale ye président de la République fédérale du Nigeria ye n'i y'a jateminɛ fana CEDEAO ɲɛmaa fana a y'a ye ko a y'a ce qui concerne Tinubu ko a y'a yira fana min ye ce qui concerne CEDEAO min ye AES jamana fana ɲɔgɔn cɛ ye olu fana min ye AES olu fana ka conférence min fana an bɛ se k'a fɔ olu fana ka concept ko ka kɛɲɛ ni olu ye ale kɔni bɛ déplorer k'a fɔ manquement min bɛ yen nin waati in na surtout majɛ min kɔni bɛ ka kɛ nin waati in na ka kɛɲɛ ni jamana 3 ani CEDEAO ɲɔgɔn cɛ ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ ça veut dire tagali ɲɛ ko to o kɔnɔ ko donc o de kama n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ autorité du Burkina Faso Mali Niger a CPF ko donc n'i ye jateminɛ kɛ nin conférence in fana y'a ɲini walasa min ye Bassirou Diomaye Faye ye ale ye Dakar ni Sénégal président ye ani n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye Fort Yasimbe fana ye ale fana olu kɔni kɛ bɛ nin waati in na CEDEAO mɔgɔw kɛ bɛ ka bonya da olu kan walasa olu ka se ka tagama ɲɔgɔnya kɛ walasa min ye nin jamana ninnu 3 min ye AES jamana 3 ye Mali Burkina Niger olu ye sira min ta ka fɔ ko olu bɛna na bɔ AES kɔnɔ position bɛ se ka rapprocher cogo min ko ka bɔ o la fana n'i ye jateminɛ kɛ min ye Nigériens fana an bɛ se ka fɔ olu ka capitale la min ye sommet fɔlɔ min kɔni kɛra Alliance des États du Sahel o kɛra min ye samedi don juillet kalo tile 7 san 2024 ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu tun b'a kɛnɛ kan président de la transition du Mali colonel Assimi Goïta ani chef de l'État du Niger général Abdurahmane Tiani ani Burkina Faso o kɔni an bɛ se ka fɔ capitaine Ibrahim Traoré olu kɔni ye sira min ta nin waati in na olu y'a ɲini k'a fɔ min ye confédération ye ni jamana 3 ninnu olu kɔni n'a fara ɲɔgɔn kan ka confédération AES sigi sen kan ni tun ye MK Jakite ye fulakɛ ale ka fasiri nin waati in na ka bɔ min ye républicain kɔnɔ sɔgɔmada in na. n'an bɔra o kɔnɔ an ko an tɛna nouvelle horizon kɔnɔ wa n'i ye nouvelle horizon ta sɔgɔmada in na ale fana ka fasiri ale kɔni bɛ min fɔ nin waati in na o y'a ye wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ bi bi in na an ka finitigilakaw fɛ walasa ka se ka banbaciw ka se k'o kɛlɛ n'i ye fasiri kɛba ye ale kɔni b'a yira nin waati in na fasiri kɔnɔ ka yira k'a fɔ Maman Touré ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye banbaci wale ko ka wuli ka ɲɛsin finitigilakaw ma sisan ani waati tɛmɛnen na c'est-à-dire waati tɛmɛnen ka na sisan transition waati la ko n'i ye jateminɛ kɛ ka ɲɛsin faamaw ma ko an bɛ se k'a fɔ caman bɔra o la ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ka bɔ a kɔni bɛ bɔ gafe caman na min ye rapportw ye minnu kɔni kɛra organisation internationale fɛ ani direction de la communication des armées min ye diriba ye ko Mali la ko k'a yira k'a fɔ attaque minnu fɔlɔ tun bɛ wulikajɔ minnu tun bɛ kɛ fɔlɔ ko bi bi in na ko wulikajɔ bɛ ka kɛ Bamako fɛ walasa ka ɲɛsin civils ma marifa ni tɛ minnu bolo
maa kɔni min dugulamɔgɔw sigilen gansan ko wulikajɔw de bɛ ka kɛ walasa ka ɲɛsin olu ma sani o wulikajɔw olu ka kɛ ka ɲɛsin min ye finitigilakaw ma ko nka ko nin bɛɛ bɛ mun kɔfɔ nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ min ye finitigilakaw ye bi bi in na an bɛ se k'a fɔ an ka kɛlɛcɛw olu kɔni bi kɛlɛkɛminɛn minnu b'u bolo o de b'a jira k'a fɔ vraiment o sanayɛlɛ o de bɛ ka jira ten cogo la ko donc n'i ye jateminɛ kɛ bi bi in na ko min ye banbaci walekɛbaw ye ko olu kɔni tɛ sɔn bilen tuguni walasa ka se k'i ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ko nka n'i y'a ta waati tɛmɛnen na a ma mɛn kosɛbɛ ko ni tun ye jateminɛ kɛ an ka mali finitigilakaw min ye kɔsarmɛ maliyɛn ye ko olu kɔni sanga ni waati ko banbaci walew de tun bɛ wuli walasa k'i ɲɛsin olu ma banbaci walew yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ hali o tun tɛ siran walasa ka se ka an bɛ se k'a fɔ ka ɲɛsin u ma walasa ka banbaci wale ninnu kɛ ko nka n'i ye jateminɛ kɛ ko o fana tun ye bɛ kɛ localité caman na surtout an ka mali territoire fan caman na n'i ye jateminɛ kɛ Segu région b'a la min ye Gawo localité b'a la fo ka taa Tɔnbɔkutu Menaka ko ninnu bɛɛ sanga ni waati i b'a mɛn k'a fɔ banbaci walew de tun wulila walasa ka se ka finitigilakaw sɛgɛrɛ u ka daga la ko nka kabini an bɛ se k'a fɔ kabini min ye colonel Asimi Goyita ye ko ale kɔni nana fanga na ko min ye nin kɛwale ninnu ko an bɛ se k'a fɔ yɛlɛmaba donna a la sabula sisan finitigilakaw olu kɔni bɔra sisan an bɛ se k'a fɔ défensive la k'i ɲɛsin offensive ma o kɔrɔ ye ko bi bi in na finitigilakaw olu de bɛ wulikajɔ kɛ sanga ani waati walasa ka se k'i ɲɛsin ka taa banbaci wale ninnu ma ka taa o ɲini fo o dagayɔrɔ la ko donc n'i ye jateminɛ kɛ ko patrouille ko an bɛ se k'a fɔ patrouille fana tun bɛ kɛ ko yanni coup d'état ka kɛ waati min min ye feu Ibrahim Boubacar Keita ka waati nka an bɛ se k'a fɔ utu san 2020 ko maa kan ka bila hakili la a fɔ ko Mali ka tun t'a a ka jamana fan 14 an ka jamana fan 14 contrôle o tun t'a an bolo nka nin waati in na an bɛ se k'a fɔ hali finitigilakaw minnu ye finitigilakaw ye an ka Mali faamaw ye ko olu tun bɛ diyagoya de waatiw dɔ la walasa ka se ka bɛnkan dɔw kɛ ani élément groupe armé dɔw ye i n'a fɔ mouvement de l'Azawad SEMA walima force française nka an bɛ se k'a fɔ kabini an bɛ se k'a fɔ ni jamana wɛrɛw ka fanga minnu finitigilaka minnu tun bɛ yan olu kɔni ye u ka minɛnw cɛ min ye faransi ani ka fara MINUSMA kan an bɛ se k'a fɔ ani Mali kɔni y'i bɛrɛbɛrɛ walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛn farimaw k'o sɔrɔ Rusiw bolo ani Turkiw ka drone an bɛ se k'a fɔ olu kɔni kɛra sababu ye bi bi in na an bɛ se k'a fɔ Mali kɔni a ka sanayɛlɛ surtout an bɛ se k'a fɔ bi bi in na Mali san 14 o kɔni b'an bolo ko n'i ye jateminɛ fana kɛ min ye fɛnw fana kɔnɔna na kɛwale yɛrɛ kɔnɔna na bi bi in na min ye groupe mouvement armé terroriste an b'a fɔ ma GAT olu kɔni bi bi in na finitigilakaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu bɛ fɛɛrɛ kɛ walasa k'i mabɔ o la ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ o kɔni ye cas ye surtout waati dɔ de bɛ se ka ye waati dama dama de don ko bɛ se ka wuli sanga ni o tɛ to waatiw dɔw la walasa k'i ɲɛsin k'a fɔ o bɛna banbaci walew kɛ ka ɲɛsin i faamaw ma bon n'i ye jateminɛ kɛ ko nin bɛɛ ye ka jira k'a fɔ bi bi in na min ye Mali finitigilakaw ye ko olu kɔni bi bi in na kɔni ala ko tiɲɛna olu kɔni u ka sanayɛlɛ ko nkalon t'a la ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye ko dɔ bɛ fana bɛ ka bɔ ko source militaire fɛ ko Mali bi bi in na an bɛ se ka Mali ye Mali ye fɛn min enregistré bi bi in na 753 min ye mort ye ko o ye o kɔni kɛra banbatɔw ye c'est-à-dire 753 morts suite à 253 attaques survenues donc ko n'i ye jateminɛ kɛ nin kow kɛra ka kɛɲɛ ni banbaci walew minnu kɔni kɛra 2023 mais min ye ce qui représente quand même ko n'i ye jateminɛ kɛ min b'a jira k'a fɔ a kɔni jiginna min ye 7% ɲɔgɔnna ye pourcentage 7 ɲɔgɔnna o de jiginna ka bɔ attaque in na min fana ye saya fana ye k'o dɔ bɔ la a bɛ taa fo 20% ɲɔgɔnna minnu kɔni sera ka bɔ ka kɛɲɛ ni sɔrɔdasiw kɔni ka binganni wale min bɛ kɛ sanga ni waati ka ɲɛsin o ma n'i ko ye Mamani Ture walasa ka se ka bɔ nin waati in na Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na. Ni ye an de bɛ Nouvelle Horizon ye Alpha Sesso
ale fana y'a yira k'a fɔ min ye ministère min kɔni sigilen bɛ nin waati in na muso denbaya ani denbaya kun kan min ye an bɛ se k'a fɔ promotion de la femme de l'enfant et de la famille min ye an bɛ se k'a fɔ a san kelen docteur Mariam Mayiga docteur Kulibali Mariam Mayiga ale kɔni nalen nin promotion in kunna an bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko fɛn dɔw kɔni kɛra minnu kɔni ka kan ka bi bi in na k'u bɛrɛbɛrɛ walasa musow olu ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min n'i ye jateminɛ a yira k'a fɔ min ye Alpha Soye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu kɔni bɛ yen gɛlɛya gɛlɛman minnu bɛ yen bi bi in na an bɛ se k'a fɔ ka kɛ ni jamana in ye ko an bɛ se k'a fɔ nin domaine min ye promotion de la femme ye minnu kɔni bɛ sen na bi a yira k'a fɔ ko fɛn caman kɔni bɛ yen bi bi in na minnu kɔni sɔrɔla sabula n'i ye jateminɛ kɛ ko prise en charge min kɛra à peu près 4000 enfants en situation difficile ko n'i ye jateminɛ kɛ olu kɔni nin bɛ denmisɛnninw ye minnu kɔni bɛ lahala minnu ka gɛlɛn olu minnu sera ka ta ba la nin waati in na ani n'i y'a jateminɛ fana appui min kɛra baloko fan fɛ ani min tɛ baloko fan fɛ à peu près 1000 enfants n'i y'a jateminɛ o fana kɔni taara en charge surtout site déplacé la ani enfant ani denmisɛnnin minnu n bɛ se k'a fɔ sɔrɔsidenw minnu fa binna nin waati in na min ye kɛlɛkɛyɔrɔ la n'i ye jateminɛ fana kan min ye champ de l'honneur ye ani d'information ye ani sensibilisation fana n'i ye jateminɛ fɛ 40 000 enfants les jeunes à travers les journées thématiques n'i ye jateminɛ fana kɛ minnu fana bɛ yen nin waati in na 40 000 comme ça ɲɔgɔnna olu kɔni taara nin waati in na thématique caman ka min ye bɛn keleya ani ɲɔgɔn dɛmɛ ani surtout denmisɛnninw ka hakɛ ani denmisɛnninw yɛrɛ ka fasodenya olu kɔni sera ka kɛ n'i y'a jateminɛ ko min fana bɛ fara information min bɛ fara kunnafonidi ani sensibilisation kan ani hakili dayɛlɛ kan n'i y'a jateminɛ ko a bɛ jira k'a fɔ plus de 18 000 min ye 18 000 personnes ye o ko fana taara min ye service de prévention et de soins liés avec les violences basées sur les genres o kɔrɔ ye ko maa minnu fana kɛra sababu ye bi bi in na min an bɛ se k'a fɔ jogini min ye cɛ ni musow o ɲɔgɔn cɛ c'est-à-dire an bɛ se k'a fɔ violence basée sur les genres minnu kɔni kɛra sababu ye an b'a fɔ min ma VGV ko olu kɔni VBC ko olu kɔni olu taara en charge mais n'i y'a yira ko particulièrement nin bɛɛ la min ye n'i y'a jateminɛ fana nin bɛɛ la denmisɛnninw fana ka furu particulièrement sur le mariage d'enfants denmisɛnninw ka furu ani mutilation génitale féminine an bɛ se k'a fɔ ani bingani wale min ye bingani wale ka fara bugɔli fara an b'a fɔ sexuellement olu fana faralen kan ko n'i ye jateminɛ kɛ prise en charge psychologique min fana kɛra ani denmisɛnninw ka dumuni ani denmisɛnninw ani kɛlɛ min fana bɛ yen ani la loi et en fait n'i ye prise en charge alimentaire fana ta ani vestimentaire c'est-à-dire dumuniko ani fini ko n'i y'a jateminɛ kɛ ani denmisɛnnin minnu kɔni sera ka i porokoto ni attaque min kɛra bateau de Tombouctou la ko nin bɛɛ kɛra nin waati in na ministre de la promotion de la femme et de la famille fɛ min ye docteur Kulibali Mariam Mayiga ye o cɛ n'i ye jateminɛ kɛ san kelen kɔnɔ ko jɔn la an k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni kɛra nka gɛlɛya n'a ta bɛɛ an bɛ se k'a fɔ ko a kɔni ye wulikajɔ caman kɛ walasa ko ninnu olu ka se ka basigi cogo min ka kɛɲɛ ni nin waati in na nin ko ninnu ye donc nin ye fasili ye minnu kɔni bɔra nouvelle horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na welewele kɔnɔ an b'a fɔ k'a fɔ ko nin kɛra aw tulo garisɛgɛ ye madame Mayiga ale ka baara la ka kɛ ni a bɛ département min kunna nin waati in na. n'an bɔra yen an bɛ taa soir de Bamako wula bɛ mun fɔ o y'a jira k'a fɔ Kiri Bunaku ka nin waati in na ko plainte kɔni déposera min ye serifukɛ min ye Bangoni serifukɛ denkɛ Nɔgima Iba Haidara di DPG ko nin waati in na ko ayiwa ko dɔw kɔni taara min ye plainte ko o déposer o contre la ayiwa Haidara serifukɛ ayiwa i n'a fɔ kunun Isufu y'a fɔ cogo min serifu minɛ min fɛ ka daminɛ nin ko in na Laya Jara ale nin ye fasiri kɛ a y'a jira k'a fɔ min ye Amsar ye la famille du guide Amsardine min ye famille Amsardine ye non loin
président min ye surtout an bɛ se k'a fɔ au conseil silamɛw bɛɛ ka ɲɛma an bɛ se k'a fɔ du Mali bi kɔni olu kɔni bɛ jalakili dɔ kɔni cɛmancɛ la bi surtout ka kɛɲɛ ni a denkɛ dɔ ka bɔli min kɔni ma diya mɔgɔw ye pewu o denkɛ o ye Iba Haidara ni bɛɛ b'a fɔ a directeur général du paradis DGP a yira k'a fɔ ni kɔni bɔra kɔsa in na k'a fɔ waati in na kɔni an bɛ se k'a fɔ jalakili sugu bɛɛ kɔni bɛ ka bi a kan ko ka kɛɲɛ a ye kuma dɔw fɔ min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ min cɛla bɔlɔlɔ sira fɛ min b'a yira k'a fɔ ko an ka kira nɛɛma b'a ma ko o kɔni ye théâtre bɔla ye ko o kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko déclaration dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ o kɔni ko ŋɔni tɛmɛna a tɛmɛna ko nin ko nin kɔni y'a dan tɛmɛ donc o de nana ni opinion ye walasa ka se k'a ye k'a fɔ ko a ye kuma min fɔ o kɔni tɛ bɛn ko donc min ye l'intéressé ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko minnu fɔra surtout nin ka a ye kuma min fɔ ka kɛɲɛ ni waati min ye ko o tɛ bɛn ko o de kama ko fidèle dɔw kɔni ye déchaîné min ye mɔgɔ dɔw kɔni minnu kɔni dalen bɛ diinɛ na olu kɔni y'u ka nisɔngoya yira min ye nin waati in na bɔlɔlɔ siraw fɛ walasa ko mɔgɔ dɔw kɔni bɔra nin waati in na walasa ka se ka o ka nisɔngoya yira walasa ka se ka jɔyɔrɔ dɔ min ye k'a fɔ ka défense tendance dɔw ta nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ ko ka jira ko a dɔw bɛ taa ko ka taa accrocher min ye géniteurs kan donc ko nin waati in na ko a ka nin bɔli kɔni kɛ bɛ sababu ye bi walasa ka se ka maaw kɔni ka maa caman funteni ko n'i y'a jateminɛ fana kɛ ko dɔw fana kɔni bɛ taa ka se ka laxisme face aux multiples dérives de Iba ko dɔw fana bɛ ka taa yira k'a fɔ ko nin ye laxisme ye walasa ka kɛɲɛ ni Iba ka nin bɔli minnu ye bɔli minnu kɔni tɛ sira kɔni minɛ ko mais bi kɔni ko kow bɛ ka taa cogo min o kow bɛ ka taa teliya la ko nin waati in kɔni puisque an bɛ se k'a fɔ ko u ka kunnafoni kɔfɛ ko mɔgɔ dɔw kɔni wulila walasa ka se ka taa plainte déposer Iba la min ye ka taa plainte déposer Iba kama min ye tribunal la kunun mardi don kalo tile 9 san 2024 ko ni plainte initiateur n'i ye jateminɛ Iba kama donc Sherifu Bangoni Sherifu den ko donc n'i y'a jateminɛ ko quel tribunal action ko action fana n'i y'a jateminɛ a portelen bɛ mɔgɔ min ma ko o action viselen bɛ walasa Iba ko ka action ninnu viselen don walasa a ka se ka nin ko ninnu min bilala o dalen b'a la k'a fɔ nin plainte min déposera o plainte bɛna kɛ sababu ye walasa ka se ka a sira sɔrɔ o ye plainte kɔni minnu ye plainte déposé maintenant mɔgɔ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka est ce que minnu fana taara nin plainte ninnu fana déposé Iba kama est ce que olu fana ye maa ye bi bi in na minnu bɛ yen ko minnu bɛ se ka plainte déposé a kama o ye ɲininkali tɔ min ye ni kun ye fasiri ye bakuruba la an ye min ta nin waati in na Laya Jara ka fasiri kɔnɔ nin waati in na. Musa ko min ye les échos ye a kɔni bɛ fɛn min yira nin waati in na min ye CDM ye ko CDM ko min ye faso reste debout et le RFA soutient la confédération min ye CDM ye n'i ko CDM bɛɛ b'a dɔn o kɔni ye collectif de défense des militaires ye ani faso reste debout ani FHR k'olu kɔni bi bi in na olu bɛ nin confédération min bɛ ka kɛ ko olu kɔni b'a jukɔrɔma tɔntɔn bi u b'a jukɔrɔma tɔntɔn sini ko donc o kɛra communiqué dɔ kɔnɔ communiqué min kan na réseaux sociaux sanfɛ ko le collectif pour la défense des militaires CDM ani front de défense pour la patrie faso reste debout ani front révolutionnaire pour la souveraineté de l'Afrique du Niger ko olu kɔni ye nin waati in na adresse dɔ kɛ mardi don kalo tile 9 o ye o adresse kɛ message dɔ de message min ci o ye k'a jira k'a fɔ u b'u ka nisɔndiya kɛ walasa ka foli
k'u ɲɛsin ani u ka soutien président minnu ye ni jamana saba président ye an b'a fɔ min ma AES. Ko n'i ye jateminɛ kɛ ni fasere kɔnɔ min ye Sangare ale kɔni y'a jira k'a fɔ kuma daminɛ na a y'a jira k'a fɔ min ye parti min ye olu kɔni bi bi in na partisan minnu bɛ yen olu kɔni b'u nisɔndiyalen don min ye nin waati in na sommet min kɛra premier sommet des chefs d'état de l'AES min kɛra samedi don juillet kalo tile 6 san 2020 k'u nisɔndiyalen don kosɛbɛ o la min sera ka kɛ Ɲame. Ko n'i ye jateminɛ fana o titre la CDM ani faso min debu FRSA olu fana ye o occasion kelen ni saisi walasa ka se ka son excellence le capitaine Ibrahim Traoré président du Faso ani le colonel Assimi Goïta président du Mali ani général de brigade Abdraman Tchani président du Niger ko olu kɔni olu fana fo u ka hakili ɲumanya la hakili ɲuman min kɛra sababu ye bi na ko u ye nin initiative u ye nin hakilina ta surtout AES ko walasa nin sommet historique in olu ka se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min donc olu kɔni nisɔndiyalen don u ka foli b'u ye wa u ka dɛmɛ o fana b'u ye wa o y'a jira k'a fɔ ko nin waati ni min ye nin ko nin ye vraiment olu kɔni hakili nisɔndiyalen don ka kɛɲɛ n'u ka leadership ye nin waati in na leadership min bɛna kɛ sababu ye nin waati in na walasa ni ye patriotique africaine ye surtout na reconquête de notre souveraineté totale min ye an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ye ko o bɛna kɛ sababu ye ninnu mɔgɔ saba walasa an ka se ka o sɔrɔ wa n'i ye jateminɛ kɛ ko ninnu saba bɛɛ ye incarnation de la résistance ye surtout an ka maakɔrɔ minnu ye nin kɛlɛ tu tigɛ an b'a fɔ les fondateurs du panafricanisme ko olu kɔni n'i ye jateminɛ kɛ ko dans un contexte international caractérisé par des velléités néocolonialisme donc ça veut dire que olu bɛna kɛ sababu ye an ka maakɔrɔ min ye nin panafricanisme tu tigɛ walasa an ka bɔ jɔnya na min ye tubabu ye jɔnya na an ka se ka bɔ o kɔnɔ ko ninnu saba bɛna se ka kɛ sababu ye bi na farafinna kɔni an bɛna se k'an yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ an ta ye ka se ka bɔ nanzaraw bolo kan ni M Sangare ale kɔni ka fasiri ye nin waati in na ka bɔ les échos kɔnɔ waati surunyana waati sera n b'a fili waati min dira ma o waati kɔni sera ka ban donc nin waati in kɔnɔna na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka fɔ ni ala m'an ka jan kɛ nin waati in kɔnɔna na don nataw la min ye sini ye n'ala sɔnna aw ni a ka fulakɛ Amadu Jalo aw n'a ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa fasiri kɛbaw olu mana min fasiri gafew kɔnɔ ale na se ka walawala aw ye walasa aw ka se ka faamuyali o ɲuman o sɔrɔ o la maa min bolo tun bɛ nin baara in na walasa ka jaw ani kumaw k'o sigi a di aw ma an b'a fɔ o de ye nin waati in na Musa Hayidara ale kɔni bɛ yen min ye l'autorité morale le revenant Augustin Esobeyu ale fana bolo tun bɛ baara in na fo ka taa Issou Sangare ale fana bolo tun bɛ baara in na le célibataire heureux sans ambition min ye Lamini Kulubali ne delila k'a fɔ aw ka ɲa ma an ka dɔ ɲini ka d'a ma sabula jamana gɛlɛyalen bolo kama Lamini tɛ fɛ ka muso furu nin waati in na ni dɔ ɲɛna ma nin waati in na walasa an ka se ka furu nafolo fara ɲɔgɔn kan o bɛ sɔn ka fisa ale fana bolo tun bɛ nin waati in na walasa ka baaraw ka lase aw ma min ye Salifu Darago olu fana ale fana b'u kɛrɛfɛ walasa k'u dɛmɛ nin baara in na régie d'antenne n y'o de fɔ o ye Musa Sanogo ye Katikaw min ye Sikasokaw ka dangele ye ale fana bolo tun bɛ fiɲɛ suru sira fɛ walasa ka kumaw lase aw ma baara bɛɛ tara ka kalifa mɔgɔ min ma o de ye acteur Alidu Mayiga ye donc ni ala ma jan kɛ ani Amadu Jalo na ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ an b'a fɔ ala ka tile hɛrɛ di ani aw bɛɛ ma ka foli di Grand Bema ko Kati. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ kali